بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبه موبلا جنفون إسلامك فولي نوي على كيشنا كهنا كبركة من الله تعالى دل على كوكا أني أو بلا جلنابو أنسينا كنا نيوسرو أنغا جمكان حكم كنا لنوي دين برو مي جمكان الناس كلنا شرف لا تفي لا nabe wulika se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baroke ni uye dine kuna fununa bi ani an karamo bi nyonfe ani ambal make ani anjenyo alaka dine barola no El Hajj Tahir Sidibe El Hajj Tahir Sidibe wajulu kala don lakala ni kala don asembe dine baro chamana jamana inkono ni Allah taala suna nabi naje ka baroke dine kuna fundola yana nga do nga barokono ame an karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamo Tahir kalo temeli kletan anda sirama nga baroko nala o benani ko ba do kara jien kono ka be odoma no yi ala kiram mode al Hussein alayhi salam alika sahid shuali kara ka be odo nyono ma no yi muharram kalo kletan no yi ashura do bi safar kalo kle muga aka shahidu shuali o kle binani na bi ni abe fo o ma ko 40 arabukano o kle binani anga nyingali folo 40 re ani Imam Hussein ka fatuli kle binani na do re o ye donjume. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء. آمين. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من السلام شيء. نعم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من البركة شيء. آمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. نعم. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. نعم. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. نعم. شكرا أن سيسلوك فنا الله سبحانه وتعالى توي أنا أمبولي أنا فنا أنا دبل بلا جلنا كفنا دبل سجى على ما أم على فوق بركة داك ولين مندون. نعم. nema chama kishi chama barka chama ko nyina ala fi akoka kana biman kan no Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Naam. On nema no kishi no barka nyona chama ko nyina ala fi akoka kana biman sudungo ko mun sona jenya ne an jiyan toroma ya sa salama ya bisi asiro an asitu ko chenyi. Allahu akbar. Naam. Ka tele sheriff la ba bela jilin fo malikona an malikoka ka baraka la bela jilin fo fo libele ba ka o sege erema ka chesri la dine barala. Naam. tele sotigi no e ankara mo sama Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka fuli bilibile di ala ka dema yama. Naam. Yeni ngal mi ken no e 40 don jumendo ya fotorom na Sayyidina Hussein alayhi salam mi ala karam wode mi ala jombay ala karaka chide ya no na bla be se ama ala be be o mo sabana ma ala fagali mi gara Karbala kenaka ka be jomna kalo kle tamma ka daminɛ o tile 10 ka se bi ma n'o ye sɔfɔri kalo tile 20 o bɛ bɛn tile 40 ma. Allahu akbar. Arabu y'o wele ko al-arba'in an ko a ma ko Sayyidina Hussein soma yɛlɛmali a Sayidu Shuali tile 40. Allahu akbar. Yawm huzni fujunu don do dusukasi don do événement min kɛra Karbala kɛnɛ kan n'o ye Sayyidina Hussein fagali a jɛɲɔgɔnw fagali a denw fagali a balimaw fagali a denmuso tɔɔrɔli a furumuso tɔɔrɔli ka o mauvais souvenir kurakuraya a balimamuso Zainab hakili a n'a denkɛ Ali Zainul Abidina hakili la arabayina bɛ bɛn o ma. Allahu akbar. Sabu Sayyidina Hussein den n'o ye Ali Zainul Abidin a n'a balimamuso Zainabul Kubra sanga min na ni masakɛ jugu n'a y'u labila ka bɔ Siri jamana kan u bɛ fɛ ka se ka taa Madina an y'u ye sira fara ka u ɲɛsin Karbala ma u bɔlen kɔfɛ ye tile 40 ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Rewaya fanba b'a jira k'a fɔ o y'a sɔrɔ Sayyidina Hussein kunkolo tun bɛ masakɛ jugu in bolo nka Zainab y'a deli a sɔnna k'a di Zainab ma. Zainab ni délégation seginna Karbala fɛ ka na
a balimakɛ kana o su lahalaya lajɛ sabu u bɛ bɔ yen don min na o y'a sɔrɔ fagaliw kɛra mais su ma sutura mɔgɔ dɔ bɛna miiri ko kuma su ye tile 40 de kɛ cɛncɛn na a ma fɔ la yɛrɛwaya fanba su ye tile 3 de kɛ o kɔfɛ kabila dɔ bɛ sɔrɔ Karibala da fɛ o kabila mɔgɔw yaala-yaalatɔ bɔra su kan u y'u su don kabukoba dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ su ye tile 3 min kɛ silamɛya sɛbɛnfɛn dɔw y'a jira k'a fɔ Seyidina Ali ka kɛlɛ dɔ senfɛ a tɛmɛna Karibala dugukolo kan Shekan ko wara dɔ bɔra kungo kɔnɔ ka na a ko ale bɛ fɛ k'a sen don Seyidina Ali dɛmɛni kira somɔgɔw dɛmɛni na n'o ye a bɛna taa kɛlɛ min na ale bɛ fɛ a ka kɛlɛdenw kan Seyidina Ali ko a ka segin a kɔ ko kira somɔgɔw mɔgɔ bɛna jɔ a la don na min ni bi tɛ kelen ye n'o mɔgɔw don sera ko a ka bɔ ka service kɛ donc Seyidina Luseni fagalen teriw fagara denw fagara jɛɲɔgɔnw fagara maa si tɛ yen min bɛ se k'u defa jugu ninnu ye kunkolo ta u taara ka sugu to Alakira a denmuso n'o y'a mɔdenmuso ye n'o ye Zɛnɛb ye a ko Fatumata Zahra ka baarakɛden min bɛ u nɔfɛ n'o ye Fida ye a ko i bɛ taa kungoda la i b'i kan bila wara ma layidu b'an fa ni wara min cɛ ko Fida taara kungoda la k'a kan bila wara ma waraba in bɔra o don Zɛnɛb y'a fɔ a ye ko an fa layidu min b'i n'a cɛ k'a fɔ kira somɔgɔw mago bɛna jɔ i la don dɔ ko bi don o kuma to a y'i ka su ninnu kɔlɔsi ne lasogoba kana u la donc o ye karama dɔ ye a kɔnɔ donc kuma kuntala surunya la arba'ina don a hakika yɛrɛ ye min ye yawmu ziyara Seyidina Luseni ziyara don do sabu Zɛnɛb ninnu bɔra Siri u bɛna u balimakɛ ziyara u bɔra k'a to lahala min na a bɛ togo di o don kelen fana kama Jabiri bɔra Abdullahi Ansari ale fana n'a ka délégation sera Karibala kɛnɛ kan Seyidina Luseni fagayɔrɔ a bɛ fɛ ka na ziyara donc bi n'o ye arba'ina ye yawmu ziyaratil Hussein alayhi salam Seyidina Luseni ziyarali don do n'i ko ziyara o kɔrɔ ye k'i hakili jigin ko minnu kɛra a la a fagara cogo minnu na a tɔɔrɔla cogo minnu na donc arba'ina yɛrɛ kuma kuntala surunyara nin don in de don i da sera ziyara ko ma a ko arba'ina ye ka maaw hakili jigin koba min kɛra Ashura don hakili jigin na belebele dɔ ye arba'ina ye événement na belebele dɔ ye min i b'a dɔn a fagara don min i da sera ma kunkolo ni farikolo bɔra ɲɔgɔn na kunkolo ni farikolo ka segin ɲɔgɔn ma kira somɔgɔw ka lakalili la o y'o don fana ye ziyara fana kuma fɔra a kɔnɔna la ziyara ye kana ka dugawu kɛ kaburdona ka dugawu kɛ su ye ni ma fili a don ziyara arba'ina don ziyara ka da ka nin ye ziyara ba fɔlɔ ye min kɛra Al-Husaini ka bɛ arba'ina a ye tile 40 ma fusamantiya yɛrɛ jumɛn bɛ ziyara la don alhamdulilahi rabbil alamin silamɛya ye mɔgɔw su ka kɛ fɛn o fɛn kɛli kan Shekan fusamantiya de bɛ o la hakilima bɛɛ bɛ o sabati silamɛya y'an bila an ka seli hadafu dɔ de b'a la kun dɔ de b'a la tiɲɛ don a kun y'an ka arijinɛ sɔrɔ mais hali sisan scientifiquement nafa wɛrɛ yɛrɛ la min tɛ lahara arijinɛ sɔrɔli ye donc ziyara fana nafabaw de b'a la diɲɛ ani lahara ala jɔn sɔmina ziyara nafa la ala teriw sɔmina ziyara nafa la surtout Seyidina Luseni ɲɔgɔnna o ziyarali ye koba ye kuma donso dɔ ko a ko zur qubbatan minha as-sama'u tabarrakat ako n'i y'a se sɔrɔ taa kaburu ziyara kaburu min ni sankolo yɛrɛ ye barika sɔrɔ ni a ye ako kadat tusawi al-hajja fil mizani o kaburu in ziyarali ko sɔɔni o ni hiji bɛ damakɛɲɛ baraji la mizani kɔnɔ هذا الحسين ومنه كان محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكو أكبر حسين نما ميم كبر ينكونه حسين من على كرب برالا نما نكشف كرنا سودمويو الله أكبر نعم قول الرسول وليس بالهذيان أكو كافو كرا برا حسيننا على كرا يردك كما دوكوي كنا كنا كانتي كوفي كماتي سبب على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أكو أنا من حسين وحسين مني ako hada allazi dinan aqama bi qatlihi ako aka be kaburu kono mogoma kaburu min kono mogo e dine sabati ka son ale ka faga dina ka sabati no Sayyidina al-Husaini
hatta ihtada fi najihi thaqalanu afo jina ni hana madem be kanana ale sabula ma min nabiyyin kana yas'alu ajrahu akon nabi nyuman temenu shikunte saranyine ala fe Allahu akbar in ajruhu illa ala arrahmani baya sarabto ala dibulu ne qur'ana naibo sabatilen soro illa nabiyul mustafa fi rahimihi ko foda kara ala kiraye abona wula asudungo wula ale ya saranyine ala fi ulula Allahu akbar awsa bi ta'yid min alqur'ani ko kiraye de wasiyadi ko sabati qur'ana kono كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى على كراي يا سرني على في القرآن كنا كوكا سودو كانوا أكوزيدو بآل المصطفى أجرا لكم آية رجيدي برجيلا نكرا سمغوي هم منبع الإيمان والإرفان أكوا كبسمغو ماموني لمنيا دمديني مونيا على دون دمديني دونك على يرى مغو لا شوكا كسيدنا لسنو زيارة لك نعم سيدنا لسنو يرى فانا كو ني مامي على زيارة أسالي كابنا في يارة زيارة نما ني على زيارة كو كوري سيدنا علي زيارة ني مامي سيدنا علي زيارة كوري على كرا زيارة ني مامي كرا زيارة كو كوري على زيارة الله أكبر شكا نفچama mi ala mina kissa do fo kabako kissa bado donc lidala dobe yoba fo mako al khali'i al mawsili sha'ir mashhur ale bamso tu ya ala kara sumo jugo ya baye atufe demso de tumabolo ayada fala akwana edenge soro ale tatna ka ale yare kara sumo jugo ya baye abina denge lamo kara sumo jugo yakka avec la kabla kira somo no yesede no soni ale ziara ba babla akufa non ala ba yara sakola ala sona ay den soro dengara chemaye o de no togo ko al khali'i al mawsili donc li de la bado ay de la mo asele absega bimma ka sangami aya foye ne dafale no ko o de mbilamo ni togo ena kibla e ka biziara kala ka mun ta karbala dengo mi kala yidu fu dafa mba oko khali'i atara sena lusenu ziyara bo munu me bo liban jamanaka dugu do be liba ko jabal amil dina jetura chaman boray Allahu akbar munu me boye kata iraq kata karbala olubete me mawsil fe ale tara day abe fega bi ziyara kala ko nga ziyara kala ekip folo mi mena yano ka sama ko jingo ya mina sunokora olutemena awula ya soro lutemena akoni bitemena shinimbe asegna kata so de la sa shinimina mbaka laidu dafa mina ka dafelen time shufe ko asugura ko la harakena jora uya mina ka bla jahannamana ko munkara ko sabo ko kirana somo juga bala sogola kaya ye tatuma tega sega ale jeni sabu ale kun jome abina sayyidna lusoni ziyara baw faka sunogo ya mina melu temeto sin c'est pusher mi wili o dara farla ko wode kire ba fo nega gulugi walma tangana tasuma tega sega jin Allahu akbar Allahu akbar o dugu jara ay dongli to ako idha shita najata fazur husaynan ako ni be kishi de feka ba jahannama tasuma ma sayyidna lusenu ziyara de leke talkal ilaha qarira aynin ya sayka alakum min nyonya iduskun fale e hakli sigile non ako fale sanaro tamassa jisman ako ikado tasmati sega farsugo soro alayhi ghubaru zuwar al-husaini farsugo mini sayyidna al-husaini ziyara bo sem pusher darala tasmati sego farsugo jini sayyidna al-husaini ziyara ba era tasmati sego jini tugodi abadan Allahu akbar dugu jele ni ayin la halaye akwa bama ko ne ka kira suma jugo ya bana nga sayyidna al-husaini ziyara bo ka olu faga o bana o ngani ya bana ne kara sayyidna lusenu kanbaye ko ay sira min o yorobe kata sayyidna lusenu ziyara ayrab saka bunyan karama so Allahu akbar kitabu dobe o kitabu togo law alima nasu fadla ziyarati al-husaini lamatu shawqan koni mogo ya do so man chiane bunyan karama me sayyidna lusenu ziyara la kube sa anegefe ala jono tumbe ale tumbi najaf ako ale nane najafu ale signyoya bena chedoma
o cɛ don dɔ ale y'a ɲininka a ko maada taqulu fi ziyarati abi abdillah e bɛ mun fɔ Seydina Usmanu ziyarali la a ko cɛ ko a ma ko bid'atun ko kura sindilen don ala tɛ jɛn n'a ye silamɛya dɔ tɛ a ko ale taara ka so sɔɔni sera ale hakili ma sɔn ale seginna ka na k'ale y'a sɔrɔ o kɔfɛ tile dama dama ale nana ale y'a sɔrɔ cɛ tɛ fiyewu a ka da sɔgɔlen don k'ale hakili y'a fɔ a ye k'a taara Seydina Usmanu pressentiment k'a taara Karibala o yɔrɔ bɛɛ k'ale ye sira minɛ ka taa Karibala k'ale taara sɔrɔ cɛ in bɛ Seydina Usmanu kaburu la ale ko n balimakɛ ne ne bɔra kuma na sa i ko bida don e yɛrɛ nana a bida la a ko e taalen ko tile dama dama ne ye sogo kɛ a ko sogo ye n siran a ko ne sogora ka cɛ dɔ ye a man ja kojugu a man suru kojugu a man bon kojugu a pasalen tɛ kojugu o kɔrɔ ye a dancogo bɛrɛ bɛnnen don nɔrɔtigi don n ye ɲininkali kɛ n ko nin ye jɔn ye k'u ko Muhammed Mustafa sallallahu alayhi wa sallam a ko n ye mɔgɔw caman y'a da fɛ n ye cɛ wɛrɛ ye o fana ye nɔrɔtigi ye n ko nin ye jɔn ye ko Aliyu Murtada o k'a ma ko ye Seydina Ali ye a ko n ye ɲɔgɔmɛ dɔ ye min ye nɔrɔ ɲɔgɔmɛ ye n ye tilise dɔ fana ye ɲɔgɔmɛ sanfɛ o bɛ nɔrɔ la n ye ɲininkali kɛ n ko ni tilise ye jɔn ta ye k'u ko Khadija wa Fatima ko tilise ye Khadija ni Fatima ta ye sabu ni arabu tun bɛ voyage fɔlɔ masakɛw ani musow tun b'olu bila hawudaji de kɔnɔ ko a sogo la k'ale ye ɲininkali kɛ ko kuma ko nin délégation ba in kira Seydina Ali Fatimatu Hasan Hussein k'u bɛ ka taa min ko a fɔra ye sogo la ko ila qabri man qutila mazluman o bɛ ka taa mɔgɔ de kaburu la min fagara tɔɲɔni ko yɔrɔ bɛɛ ale ye gafe kunkurun dɔw ye olu bɛ ka jigin ka bɔ sanfɛ ale ye ɲininkali kɛ ko nin gafe ninnu fana ye jumɛn ye k'u ko nin gafe ninnu amanu liman zara al-Hussein nin ye danaya de ye maa ye min ye Seydina Usmanu ziyara ko ala y'a kisi jɛnni ma k'ale k'u ka dɔ d'a ma k'u ko la k'e y'a fɔ ko Seydina Usmanu ziyarali bida ye k'i tɛ nin gafe sɔrɔ n'o ye danaya gafe ye ka bɔ jahanama jɛnni ma f'i ka kɛ Seydina Usmanu fɛ ka taa ziyara ko ne wulila ka bɔ o sogo la dɔrɔn n ye ɲɛsin Karibala ka na Seydina Usmanu ka na ziyara n fana bɛ se ka gafe sɔrɔ gafe min tɔgɔ amanun من النار لمن زار الحسين عليه السلام ويغارانتي كابو ويا غارانتي لي كابو تسمى جنيما الله اكبر دونك سيدنا الحسين ازيارالي نفاكا تشانكو سبه مغو مين كرا كرا سمو في شكان نعم كا سيدنا الحسين زياره او كلباي على كلباي سابو سيدنا الحسين يرا دبي جو او ديفاني كرو مغو يا كله الله اكبر ni kisa ibina kabagoya kosube alhamdulillah ala kani garzga Seydina Usmanu kaburu ziyara lila amin naam uko brushikona arabu do ani kitabu min fosa mime kuma Seydina Usmanu ziyara ka law aliman nasu fadla ziyarati al-Husaini lamatu shawqan ako brushikona arabu do de la kabwa fasola sena gara Seydina Usmanu ziyara ase jelichi atara Seydina kaburu la abeka afoko Abdullahi fa ne tamara ka ne kaburu la fo n sen banana o kuma n sen furakɛ o don kaburu karifa bɛ min na o ye shirifu de Seydina Usmanu mɔden don o nana dɔrɔn o pɛrɛnna fɛ ka gɛn ka bɔ kaburu kɔnɔ a ko e bɛ n'i sen da Seydina Usmanu kaburu la cogo min na ko sufɛ dɔrɔn Seydina Usmanu mɔden sogora k'a ye Seydina Usmanu nana komi Karibala Seydina Usmanu kaburu filɛ nin ye seliyɔrɔ filɛ Seydina Usmanu nana minbar la k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kaburu la yan ne bɛ ka service de kɛ ka kaburu entretien kɛ ko ɲafara bɛɛ ma bɛɛ ka taa shirikɛ ko k'ale y'a ɲininka ko mɔkɛ ko o tuma ladabu jumɛn y'an sɔrɔ yani an ma ladabu ɲuman jumɛn kɛ k'a ko i ye dɔ kɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ bi o ka bon n bolo kosɛbɛ pour que ne ka jɛ e ma ala ka jɛ e ma ko cɛ in bɛ sɔrɔ muhayyama ni kaburu cɛ Seydina Usmanu ka denbaya tun bɛ bugu minnu kɔnɔ ani kaburu yɛrɛ cɛ k'i bɛ taa ye i bɛ taa yafa deli a fɛ n'a ma yafa i ma ko ma jɛ i ma a mɔden mɔgɔ ye min nana ziyara ko yɔrɔ bɛɛ ale fana taara ka taa ci yafa deli cɛ fɛ o ko Usmanu y'a fɔ a ye o sogo in na ko cɛ in nana ni haju don an y'o haju ɲɛnabɔ a ye ko a den dɔ tun paralyselen don an ye den fura k'a ye wa a ka kabila mɔgɔw bɛ nalen fana ka fara kan u bɛ na ziyara kɛ taa yafa deli a fɛ sherifikɛ in taara yafa deli burusi kɔnɔ arabu fɛ ka tila ka délégation ba fara kan o dugufɛjɛ ka taa kabila kunbɛn ko ale y'a ye kabilaw ni den in nana min tun paralyselen don n'a kɛnɛyara donc o kɔrɔ ye ala ye sira in bɛ sɔrɔ ziyara in na diɲɛ maamɔgɔw fana bɛ sɔrɔ a la ala ka ni sababa bɛɛ ala ka hakɛ kan ye i y'a fɔ cogo min na ziyara samatiya ka bon kosɛbɛ nka an ka waati n'a cogoya kama
dakunya sunya la ziyara yɛrɛ bɛ kɛ cogo di ni maa min b'a fɛ ka ziyara kɛ Hussein ziyara yɛrɛ bɛ kɛ cogo di alhamdulillah rabbil alamin ziyara ye qualité fila ye kuma kuntala sura bolo ma a ziyaratu an qurbin o ye se bɛ mɔgɔ minnu ye ou bien mɔgɔ minnu Irak jamana ka surun n'olu bɛ se ka avion ta ka mobile ta ou bien ka tagama ka taa Seydina Lusenu ziyara o ziyaraw bɛ yen n'i sera yen o kɛcogo b'a dan ma ziyara min ni anw bɛ k'o kɛ an filɛ ziyara dɔ de la a ziyaratu an bu'din Seydina Lusenu ka i dusukun gulo a la hali n'i bɛ fɔ diɲɛ da ka i ni gulo a la k'a fɔ kuma dakuruɲɛ fitinin dɔrɔn assalamu alayka ya aba abdillah kisi bɛ e ka Abdullahi fa i y'o fɔ bamanankan na o y'a fɔ tubabukan na o y'a fɔ kan o kan na i dusukun gulolen Seydina Lusenu la o b'a yira k'i y'a ziyara assalamu alayka ya aba abdillah o de y'a nɔgɔma ye ni mɔgɔ min bɛ se ka fujuni kuma wɛrɛ fɔ ka fara o kan i bɛ olu kɛ alhamdulillah sisan ziyara bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ arba'ina ziyara in bɛ kɛ inshallah an yɛrɛ filɛ ka dɔ k'a la o don Sheikh Jabate ale ye dɔ kɛ a ka da la Suala fana ye dɔ kɛ dimanche an filɛ don min na sisan sɔɔni a bɛna daminɛ an karamɔgɔ fɛ yen n'o ye Samadi Seyid Sherif Usman Madan Haidara a bɛna daminɛ yen donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ziyara kɛtaw bɛɛ minɛ ka hɛrɛ k'an ye k'an fara Seydina Lusenu kanuɲɔgɔn jɔnjɔnw kan bijahi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin Cheikhana dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo alhamdulillah dakuruɲa laban b'an bolo o de ye foli hali bi tele la i b'a bɛɛ lajɛlen ye a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani teleso tigi n'o ye an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Haidara ani e yɛrɛ précisément i bɛ baara min na Ala ka ni dɛmɛ ani mɔgɔ mɔgɔ n'o cɛsirilen don diinɛ baara la Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ka laban ɲuman di an ma a ka di Ala ye jɔn ka kɛ cogo min na a ka diinɛ baara la Ala k'an kɛ ten k'a fɔ ko mɔgɔw ka u cɛsiri ziyara in kɛli fɛ Sheikhan gindo caman de bɛ a la gindo caman bɛ a la an bɔra ka histoire minnu fɔ sisan o ye minnu sɛbɛnna sangajan sisan minnu bɛ ka taa Seydina Lusenu kaburu ziyara kabako caman bɛ k'u bolo pour que ka kuma kun cɛ Seydina Lusenu ka lahalaya dɔw b'a kɛ hali silamɛw tɛ ani an karamɔgɔ dɔ ye baro kɛ an ka voyage dɔ la Iran a ko ale taara Inde a ye Hindu dɔ sɔrɔ ale de bɛ majlisu sigi c'est à dire ziyara walima Lusenu ka lahalaya ale de b'a kɛnɛ sigi waritigiba ale de bɛ wuli a don ka te wuli ka di mɔgɔw ma nka Hindu don n'a fɔra Hindu o kɔrɔ silamɛ tɛ an b'a faamu cogo min na a bɛ Hinduisme de la k'ale y'a ɲininka ko mun b'i bila nin na k'a ko san o san ale b'a ka nafolo garanti ne nin kɛnɛ in de ye ka wari don a la ka tew san ka fɛnw san ka wajulukɛlaw sara u ka kɛnɛ in sigi k'ale sɔmina n'a ye a b'a ka nafolo garanti n'a ye n'a y'a kɛ san min na o ye nafolo garanti le ka bɔ tiɲɛni ma donc k'ale b'a kɛ o de kama donc o y'a ye ninnu kɔni dira an ma rahmatan hinɛ de kama Mamadu Manton ye diɲɛ a lahara n'i ye silamɛ i b'i niyɔrɔ sɔrɔ a la diɲɛ na k'a sɔrɔ lahara ni maa min fana tɛ silamɛ n'i y'u bonya i bɛ o bonya sɔrɔ diɲɛ na lahara o ye mawudu wɛrɛ ye donc alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama k'a daminɛ an bɛ Seydina Lusenu ka don na a mɔden ninnu bɛɛ lajɛlen u ka kan ni bonya ye u ka kan ni karama ye u ka kow kan ka ɲɛnamaya sabu i bɛ Imam Jafar Sadiq ko wa rahima Allahu imra'an ahya amrana Ala ka hinɛ maa bɛɛ la cɛ muso denmisɛn maabakɔrɔ min y'a cɛsiri anw kira somɔgɔw ka ko ɲɛnamayali la Ala ka e yɛrɛ ɲɛnamaya ka hinɛ i la donc ni Ala hinɛna maa min na o tigilamɔgɔ tilara ni Ala hinɛnina ka ban o y'a bannen donc kɛnɛ ninnu alhamdulillah an bɛ Ala fo bi o bɛ ka sigi sigicogo la fan caman fɛ nafaw bɛ ka sɔrɔ a la an bɛ Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ale a mɔdenw jirali min kɛ an na a kɛnɛ in b'o de ko fɔ Seydina Lusenu fana ka wele min dara Karbala kɛnɛ ka hal min nasirin yansuruna hal min zabin yazub an hurumi rasulillah an bɛ kɛnɛ minnu sigi Seydina Lusenu tɔgɔ la a b'a jira ko anw ye o wele jaabi baw ye n'an tun bɛ yen an fana tun bɛ fara mɔgɔ minnu fagara kan yanni Seydina Lusenu ka faga wala an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye ka laban ɲuman d'an ma ka san wɛrɛ arba'ina jira an na ziyara min n'an bɛ ko kɛ ani bu'udin Ala k'o minɛ ye ka ziyara fana ani kurbin Ala k'o nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ don kira mando la ka bɛɛ fo an karamɔgɔw an mansaw minnu y'an don kalan na an n'an jɛɲɔgɔn n'an kanuɲɔgɔn k'a fɔ Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur اللهم أغني كل فقير اللهم أشبه كل جائع اللهم اقصو كل أريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب بمحمد وآله الطيبين الطاهرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
amesi ka ankara mogofu alhaj tahir sidibe akani walanda nafa maina kama hakliji 40 mu an fusamantiya mi be 40 ziyarawla ambe do nyina fe katlaka do ke ay aya fuchuguna 40 keno be kasigi jamana ko fantani nani ambe min kalama nanti min kalama abe tese ka fo keneka bi talata yɛrɛ la ka bɛn safar kalo kile mugama anga jatewula anga bankoni shirifla duba kono an karamɔgɔ Sida Sherif Usman Madani Haidara ka du kono bankonna an balimamuso ani an ba n'o ye madame Haidara Aisha Kulibali ale ye sigi kɛ bi kuranɛ kalana ka dafa dalayilu khairati kalana karamɔgɔ caman welela minnu nana kuma maaw ye Al-Husaini kan ka maaw hakili jigin Al-Husaini na ka 40 ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ Alahu taala deli sigi minnu kɛra maa o maa tun b'a kɛnɛ kan ani maa o maa y'a kibaruyaw sɔrɔ Ala k'a kɛ hinɛ ye ka taa Husaini ka fara Husaini ka mizan kan maa o maa fana tun bɛ Ala ka a bɛɛ lajɛlen mago dilan hamina ko min bɛ bɛɛ lajɛlen na Ala ka bɛɛ lajɛlen dilan maa o maa fana bɔra a ko in kalama a bɛna bɔ telew la ni Ala sɔnna maa o maa fana sigira k'a lajɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen fara Husaini ziyarabagaw kan k'an bɛɛ lajɛlen Al-Husaini ka surna doni kɔnɔ lahara don Ala k'o kɛ an ye an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman an tɛ se an tɛ ɲina i foli ni waleɲuman dɔ la i ka cɛsiri ni ka wuli ka jɔ la an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida caman fana yira an na ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn an tɛ se an tɛ ɲina aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ye waati bɛɛ lajɛlen na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حرام على الأيام إيجاد مثلي